donc an y'a décidé makiro minnu bɛ an ka radio ɲɛmaa so kosɛbɛ kɛ n'o ye Buwa Jabate an ka directeur ayiwa ale nana ni hakilina ye an tɛ ka dɔrɔndirakɔrɔ wele awɔ fana ye minnu kɛ pour que bi denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli u k'a dɔn k'a fɔ dɔw tɛmɛra kosɛbɛ fana ni baaraw de kɛ ka tɛmɛ o kɛra donc a kun y'o de ye an y'a daminɛ ni Kuresi Kamara awɔ après Abdulkarim Magasuba wele Madu Sebalamin Traoré ale nana kosɛbɛ mun ye Yakuba Traoré Yaba ale nana ayiwa mun ye Bakari Jate Bakari ale nana tiɲɛ mun ye Burama Traoré Burama Bilen ale de bɔra dɔgɔkun tɛmɛnen ayiwa donc bi an ye Abdou Traoré wele kosɛbɛ donc Abdou i ni tile an b'a ni tile Abdou durantan an ye y'a daminɛ CSK la CSK nana cogo di yanni k'i yɛrɛ sɔrɔ Jeliba la alhamdulilayi rabil alamin bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ directeur la ka na se jɛkafɔ baarakɛla bɛɛ ma parce que n'i y'a mɛn ko ɲɛna ko dɔ de b'a ɲɛma bon Bura e yɛrɛ ka foli belebele b'an ɲɛ yan fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ an ka entraîneur ye maa min ye entraîneur ya kɛ ka na radio baara la n'o ye balontan kunnafoni vraiment o ta y'o ye o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn n'a ye min fɔ a ka o y'o ye donc ne Abdou Traoré ne nana balontan na cogoya min na bon n wolola du min kɔnɔ bɛɛ tun bɛ se balontan na bon n'i ye du yɛrɛ jateminɛ pratiquement du bɛɛ tun bɛ se ni ne ye balontan na mais franchement ne ni tun ka gɛlɛn ni du bɛɛ ni donc et puis ni musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba tun gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kojugu parce que ala ko tiɲɛ foyi taɲa tun tɛ n'a k'u to balolen donc ni n y'a yir'u la k'a fɔ kalan ni balontan de ka di n ye ko n fa ko e bɛ ko balontan est ce que a tɛ jouer i ka kalan kan n ko ayi n ko ni n ma fili balontan bɛ kalan da a bɛ hakili dayɛlɛn pour que a fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye quoi mais dɔw de tɛ se ka fila ɲɔgɔn sɔrɔ a fila bɛ taa ɲɔgɔn ye très bien a fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc musokɔrɔba in na encouragé kosɛbɛ kosɛbɛ balontan tun ka di cɛkɔrɔba ye a ka di musokɔrɔba ye bon don la an tun bɛ balontan parce que ni balontan o balontan bɛ kɛ Lafiyabugu bon n jouera n kɔrɔkɛw fɛ joona kojugu depuis ne fitinin ne tun bɛ jouer fɛ ka sababuya kɛ n ka ningɛlɛya ye bon o tuma la n tun bɛ jouer ɲɛfɛ de n tun bɛ jouer avant centre la pratiquement n'i kun ko k'i b'a ta ka n ta Lafiyabugu a kuma la ne âge la i tun tɛ mɔgɔ si ta ka bila ne ɲɛ donc u y'a yira k'a fɔ ko bon ko centre Salif Keita kan ka dayɛlɛ bon cɛ dɔ tun b'an ka yɔrɔ la ko Ali a nouvelle tɛ n bolo sisan mais n'i y'a fɔ Lafiyabugu ko Ali bɛɛ b'a dɔn donc Ali ye tournoi organisé après an mɔgɔ damadɔni tilala ka na an taara dɔrɔn ne tɔgɔ sɛbɛn CSK la donc o kɛra CSK dayɛlɛ kuma 93 94 donc n tɔgɔ sɛbɛnna CSK la n tun bɛ jouer comme avant centre n bɛ jouer couloir droit la n bɛ jouer avant centre la donc CSK kɔni diyara n na kosɛbɛ parce que a ɲɛmaaba tun ye min ye Salif Keita ala ma hinɛ a la Salif kɛra an fɛ kojugu a ye n kɛ i b'a fɔ k'a yɛrɛ woloden parce que a b'a dɔn dusu tun bɛ n na a b'a dɔn n ka balontan bɛ cogoya min na donc a kɛra an fɛ kosɛbɛ n encouragé kosɛbɛ bon Seguba tun bɛ yen Koli Kante Koli fa tun bɛ yen nɔ Timino fana tun bɛ yen Timino Traoré donc vraiment olu ye n kɛ i b'a fɔ k'u woloden surtout Seguba bon Seguba mɔgɔw bɛ ni Seguba ye ɲɔgɔn fɛ voilà Segu Jogo Keita Seguba ye ne minɛ depuis n bɛ carré kɔnɔ balontan na a ye kɛlɛ kɛ n nɔfɛ a ye siɲɛ tan nɔfɛ a ye fɛn bɛɛ kɛ n nɔfɛ bon adamadenya i kana se ka fɛn di mɔgɔ wari di mɔgɔ ma mais bonya la segin a ma voilà donc fo bi a ye n bonya n y'a bonya tuma dɔ la a yɛrɛ bɛ ko dɔw fɔ n b'a fɔ n t'a kɛ surtout ni n bɛ entraîneur la n'a ye kuma dɔw fɔ n b'a fɔ n t'a kɛ mais après n yɛrɛ bɛ gêner parce que n kɔrɔkɛ don mais n ka baara fana b'a jira ko n kan k'a fɔ ko n t'a kɛ donc a fana b'a faamu quoi donc an nana continuer ten CSK la ka matchiw kɛ an ye matchiw daminɛ contre le stade surtout stade ani stade ye match camanbaden de kɛ ne bɛ se k'a fɔ n'i y'a ye CSK yɛrɛ kɔsitora kosɛbɛ parce que ani stade tun bɛ match caman kɛ Zinzan kɔnɔna la donc Kwame Nkrumah bɛ yɔrɔ min na CSK terrain tun bɛ yen ani stade tun bɛ match caman kɛ fo ka na an kɔgɔ quoi parce que an fitinin tun bɛ jouer bɛnkɛ ninnu contre la donc ne yɛrɛ ni bɛnkɛ tun bɛ fasa caman fili mais a fana tun bɛ na encourager kosɛbɛ donc an nana t'o la compétition daminɛla 2-2 daminɛla 2-2 daminɛla n nana fɛn kɛ an ka défenseur dɔ ye carton rouge ta
Donc, Drissa Kamara Trinta, oui, carton rouge, tu as un bibi. Ne ko entraîneur, moi je peux assurer la défense. On ne peut pas jouer défense. Très bien, ni n'a joué défense là. Donc, depuis un jour, la défense là, chien kelé. Salif Koko, hey, Kaye Abdullah Segi, Koni Tchadjaï, Kaye Black Sikono, Koni Tebo Aksikono. Donc, à ma janère, quoi, parce que à un moment, la demsena comme moi, ni ne comme mesure, ni un bon gamble, mais caché quoi. Donc, Ali me remonté mon Jagua, Kata Jagua, Bini Fondo, Abe, parce que Abe Kuna Messika, donc Gangake. Donc, on a tout fait défense là, dégo, qui a salifié, faut qu'on a défense là. Bon, Abe Nega, avant, faut qu'on a menatrena, mena Koufrantana. Koufrantana, il y a le train à Sro et training, fait que nous avons Kourgourninchi. De 1 à 9, Salif va Abe Bolonda. A ko ma ko yani pour que se Koufrana, fika se ka bolon blani Coran ngono. Il a le train fait au salon omnisport là. Omnisport qu'on fait très bien. Très bien. Voilà. Faire mais non. Donc très bien, ni Salif ya fo areba jo pour que kana encourager ne va fongo 4 abata ababla 4 là. Ma fongo 7 ababla 7 là, ni ngo 0 ababla 0 là. Donc maintenant ça ni tour sera ne mana ko 2 ne tabla 7 là ou ababla fin. Voilà, mais après m'a découragé et entouré tento comme bon ne fona be ga leçon l'état. Donc ne intime nanja fona e mi fo mata mbablo là, na mi fo mata mbablo là. Donc maintenant il comme ko petit ko 600 ko c'est bon. C'est pour cela depuis CSK a deuxième division, CSK a monté pratiquement monter musique pour gagner monter Kenegan à sur la Koufran effet parce que CSK ni COB tout be 1 an donc COB tout mania avec 18 points CSK avec 17 points donc à la dernière minute volontaire est banni PPPPP Koufran no sur la negumba tan Salif nana fo giraji là comme du coup mais ko kuma ki ko le tienne noir non moi je peux marquer à tout va janko sobe quoi banya dadro ka amununu jogono. Ce jour-là, il m'a donné beaucoup d'argent parce qu'il était très content. À quoi ma système tu es mis qu'au Sinibien sur l'hôtel là. Donc voilà, donc on a monté au Nifongue pour une première fois et à Inchura. Inchura Gao. Mais coach a passera qu'on a là au bé volontaire qu'on a quoi. Bon, on dit un yon fera yon bon. C'est pas grave, volontaire le nama yelenina sans vrai ame yelen tuguni bon ala ke district qu'on a la tuguni au samindaro kan ankara premier anga pulla c'est ça Niger nous on fait c'est ça là donc John si Niger mun tume ñoo fait CSK la mbadam ne Krofina Kaula Alassane Diarra ale be Krofina Papa Diop o fana be Krofina ouais ale ni Maki voilà, Ali Miskiri. Voilà, Ali Marcel. Donc, au Lutué, il y avait Alfoussine Karambé, il y avait Draman Koulibaly Chifo, voilà, il y avait Abdoulaye Diakité, il y avait Sédou Keita Sédoublé, il y avait Modibo Sissoko, et Modibo, il y avait 2 Modibo, et puis il y avait Fama, Modibo Sissoko Fama, il y avait Jules. Amadou Sion, Kafara Neregan, Dissa Koumbe, Madnin Toumé, non. Il y avait Sekoukone Bois, Bois Fana Toumé. Bois, mais c'est pour très bien, Bois Toumé, Bois Bémé Fana Koumbe, Bémé Konate. Bémé Fana plus. Volontairement, Bois Toumé, quoi, vraiment, à Sana, CSK. Sanflan à ça, elle. Voilà, Sanflan entre Ségou monté là. Donc avec un entraîneur Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré et puis Sambala. Donc il y avait Gorgui aussi. Un Sanflan ni bête mais. Donc là tu es un entraîneur pour un moment où tu es entraîneur qualifié le Kundo parce que tu me volontaire donc Kosobe. Très bien. Bon, ni ay anogaru fana bolo parce que bien formé les sirai. Et rega joueurs formé un champion kumbala. Et on fana formera la Fiabouni Amdala Nyonche. Donc entraîneur bo fana en formé donc en sirai no niveau là en faire la Nyonga. Et ka fera Salif rega technique parce que Salif arrête me jouer en fait. Donc il joue avec nous technique ni fait nous atma beirana donc entre monter là à Makamolo Kobaye quoi. On a amené tac 3 matchs 3 victoires donc vraiment c'était joli à voir. Et c'est ce qu'il n'a tenu.
Première division bon yana nga yele première division la fana parce que coup de mal do kera ani Real yi ñoo soro demi finale la bon ado ko chama bora bolonta ina mais tien na en tout forlen do ni Real mais ni ala ko mi be ke dom na o de be ke quoi voilà alors il y a la première division oui c'est ce qu'a fait il est joueur ko kala to joueur yi to di il est joueur ko kala to parce que il classe ma joueur là ouais bon Djilba est né depuis à maintenant parce que depuis en deuxième division là bon né de tout maçon bon je viens d'une famille Djelbis parce que mon frère est Djelbisi mon père est Djelbisi voilà donc famille Djelbisi voilà oui famille Djelbisi bon donc ne faille atme financer Djelba là c'est atme warbo Djelba là kosobe donc bon ne a faille nango CSK de Kadni parce que bolontan chogo tekili ame bolon min tan CSK là ana ame min tan Djelba là ngo bolontan suko kelinte bon ne ba ko ma ko fa ko ba ni fait ta Djelba là Djelba est équipe badi CSK kayne mais Djelba est équipe badi CSK te Djelba bon parce que Ligue des Champions ni fait mais non ngo ne ba ni ala mina tike mo on film bola ibo de sro donc akoka kon kadinye ngata Djelba là bon tout me besoso mais une fois que ni on tu mbanye parce que ni a nyai mbado min kadai mbake donc ni a ke fana men na fasora la donc CSK ni Djelba ni on sama kosobe akera manga badi parce que akuma soro na folotigu be CSK fana la donc CSK dirigeant do bi wore yi kanto ko Djelbisu bi se ko la lebiso ko la ni Djelbisu na ni camion fait drone baché fay warla aleb na ni ben fay donc mais masaw kuma kan alhamdulillah intara Djelba la iba kuma kan voilà iba ka khadai igataram na très bien alors ikana so o de kɛra sababu ye intara Djelba la voilà bon ntalen fana Djelba la a ɲɛna kosɛbɛ quoi parce que primo ntara ɲɔ renforcer comme CSK la ɲa fina cogo min an tun bɛ jouer ɲɛfɛ mais jouer milieu la mais jouer axe kɔnɔ i mana na jouer fan c'est a bɛ fɔ ma joueur polyvalent très bien joueur polyvalent c'est pour cela n bɛ wele ko Buruletu Buruletu in sɔrɔla o fana sɔrɔ Buruletu u b'a fɔ Buruletu c'est Seydou de ko Buruletu voilà Seydou de ko ale ni Koli ko nin ye Buruletu yɛrɛ de parce que munna an ye match dɔ kɛ Guinée équatoriale Cheikh Mar Bachili tun ye gardien ani Jajiri de barala bon je crois an ka gardien tɔgɔlen ye carton rouge ta Marku Alama hinɛ la a ko jɔn bɛ se gol la n ko ne bɛ se k'an jɔ ko e bɛ se k'i jɔ Abdou ne ko ne bɛ se k'an jɔ donc u ye gan don ne tɛgɛ la maintenant cɛ bɛna penalty tan bon ne y'a kɛ ko n bɛ taa n ko n y'a kɛ ko n bɛ taa gauche fɛ n ye n jɔ cɛ y'a bila droite fɛ n ye penalty minɛ on a gagné 2-0 u fɛ yen nɔ donc an nana an qualifié yan nɔ bon depuis penalty minɛ la sa zéro bolila ka na Buruletu di cɛ Buruletu bon Buruletu in de filɛ sa hali bi n'i taara Lafiyabugu Buruletu Ben Laden tu vois non donc o de bɛ fan bɛɛ fɛ Abdou Djelba la ye titre sɔrɔ wa n ye titre sɔrɔ Djelba la n ye doublé sɔrɔ n ye championnat sɔrɔ siɲɛ n ye doublé kɔfɛ n ye championnat sɔrɔ siɲɛ 2-3 ka Coupe du Mali sɔrɔ siɲɛ 2 donc n ye temps min kɛ Djelba la n ye ani coupe misɛnnin ninnu tɛ kelen ye quoi quand même kɔni y'a bɛɛ sɔrɔ Djelba la alhamdulillah i taara Djelba la i taara joueur jumɛn sɔrɔ i ni joueur jumɛn ye génération kelen Djelba la bon n taara bolontan i b'a dɔn bolontan filɛ bolontan ye fɛn dɔ ye n kɔrɔkɛba bɛ Isa Tunkara voilà Isa Tunkara parce que ale yɛrɛ tun ye ale ye ne ka denwuli kɛ Amdala ye mais an tilala ka jouer ɲɔgɔn fɛ donc n ye Isa Tunkara sɔrɔ yen ka Umar Gindo sɔrɔ yen Umar Gindo n y'o sɔrɔ yen ka Mambe Tyson n y'o sɔrɔ yen ka Alu Traoré sɔrɔ yen ka Haruna Magalu sɔrɔ yen ka Drissa Traoré Ame Romario a ka ca quoi tafe ni n dɔgɔninw fana caman jouera bon an bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn n yɛrɛ dɔgɔkɛ n terikɛ n'o ye yɛrɛ ka joueur formé ye Lasana Diallo ala k'a da yɔrɔ nɛma ala ka hinɛ a la bon vraiment ale tun ye n ka attaquant ye kojugu
bon ani n yɛrɛ terikɛ Amadou Diallo docteur jusqu'à présent on est ensemble même ce matin an ye ɲɔgɔn wele téléphone na mais ma sɔrɔ ale ni Abdul Karim Traoré parce que bɛɛ bɛna kelen-kelen plateau sanfɛ n'Ala sɔnna ma inchallah voilà donc an y'olu sɔrɔ yen nɔ an ye moment dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment c'était très très formidable parce que bon ani an kɔrɔkɛw y'a kɛ bon olu caman tilala ka bɔ a la an n'an yɛrɛ ka génération mɔgɔ denmisɛnninw nana vraiment c'est en ce moment il y avait du vrai football parce que bon pour un départ mais bon CSK la kana joliba la tuma min n tun ye difficulté dɔ sɔrɔ joliba la bon parce que o tun ye ka ballon da k'a tan k'a da k'a di k'a da ka football développé ka bɔ n'a ye bon o tuma sɔrɔ joliba joueur tun tɛ défenseur tun tɛ sɔn o ma quoi donc voilà ne y'a imposé diyagoya la n'u tun bɛ mankan kɛ ni kɔrɔbalen caman tun bɛ mankan kɛ dɔw yɛrɛ delila ka n ye ballon d'a ma k'a lasegin k'a munumunu n tɛ ɲinɛ a kɔ hali sini ko cɛ ko petit ko kuma k'i bɛ fɛ k'an da don ko la mais n'i y'a dégagé a bɛ na j'ai dit an b'a ta an b'a ye wala parce que olu tun tɛ sɔn o ma très bien an y'a imposé u kunna pour que u ka se ka confiance sɔrɔ parce que yanni ka confiance di mɔgɔ ma il faut i k'a yira a tigi la fɔlɔ ko e yɛrɛ bɛ se k'a kɛ donc vraiment an ye a essayer ka ko dɔw développer ɲɔgɔn fɛ c'est ce qui fait que championnat caman nɔgɔyara an bolo quoi mais an ma chance ba de sɔrɔ Ligue des champions na compétition africaine na a donna an yɛrɛ tɛgɛ mais an y'a jɛ voilà donc ala kɔni y'a fanga d'an ma mais an ma se ka chance a garisɛgɛ sɔrɔ est-ce que k'i to joliba la équipe bɔra nɔfɛ kɔfɛ wa équipe bɔra nɔfɛ équipe dɔ bɔra nɔfɛ bon équipe minnu bɔra nɔfɛ équipe ninnu a tun m'an ko minɛ kosɛbɛ mais après Mali Japon équipe nationale espoir comme j'étais le capitaine de l'équipe nationale au moment là an taara Japon Mali Japon le premier but c'est moi-même qui ai marqué donc ne yɛrɛ de ye premier but don bon Japon équipe caman yi sama nɔfɛ bon n nalen fana ale ni Arabie Saoudite équipe dɔ bɛ El Jazeera voilà mɔgɔw b'a chaîne lajɛ mais équipe fana bɛ El Jazeera donc El Jazeera fana yi sama nɔfɛ bon ne ka souhait tun tɛ ka taa Saudiya a moment na parce que n ka souhait tun ye ka taa Japon de bon musokɔrɔba ka ko comme olu ye misiri membre ye u ye fɛn o fɛn ɲini u taara n'a bɛɛ ye misiri kɔnɔ de donc ale ko non ko Japon ninnu ko silamɛya tɛ yen voilà i b'an ka fɔlɔfɔlɔ musokɔrɔba ninnu musokɔrɔba y'i fanga ja k'a fɔ ko non ko n ka taa Saudiya k'o de ka d'ale ne ko n ko denmisɛnnin man kan tɛ ka taa Arabie Saoudite n ko moi je suis jeune je suis très frais ne man kan tɛ ka taa yen nɔ bon a ko k'o de kɔni ka d'a ye bon an mɛnna tirikitɔrɔka la don la sɔgɔmada fɛ ne bɛ entraînement individuel la Kampala kɔnɔ kanu ka ala ka hinɛ a la ani Moro Ɲagadu u nana vitesse la ne nɔfɛ ko ne ka na papier dɔ bɛ yen ko ne k'o signer 100 ko billet kan ka ci ne ko fa jumɛn ko Arabie Saoudite ne ko d'accord n ko c'est pas grave o y'a sɔrɔ o bɔra so ne ba y'a f'u ɲɛna k'u ka taa Kampala la ko ne taara entraînement na donc maintenant yen nɔ sisan u nana an taara an ye papier signer c'était un vendredi donc cours telera je suis parti là-bas j'ai signé 3 ans là-bas bon n ye 3 ans signé an taara an ye dɔɔnin kɛ yen nɔ après contrat tilala ka kasi donc contrat kasira je suis venu bon a bɛ n kun na après Athènes 2004 donc a kɛra o fɛn la parce que problème bɛɛ sɔrɔla n tali min kɛra Grèce ne taara équipe nationale nɔfɛ Athènes mais contrat signé la u ni Karunga ala ma hinɛ a la u ni Karunga bɛnna min kan u ye ne équipe nationale nɔfɛ équipe nationale brassard bɛ ne tɛgɛ la u ye agent bila ka taa Grèce ne ni agent kumana a kɛra ne n'o yɛrɛ ye mankan wuli comme c'était un Marocain donc an ye mankan wuli mais n bɛ hakɛto ɲini aw fɛ o partini n b'a yɔrɔnin to sutura la quoi voilà donc cause min nana n'a ye n tɛ fɛ a ma di n ye k'a fɔ quoi voilà komi bɔlɔntanko don sinon an bɛɛ mago bɛ ɲɔgɔn na Mali bɛɛ mago bɛ ɲɔgɔn na donc fɛn dɔw bɛ n'i bɛ kuma i b'i tɔ to dɔɔnin quoi voilà bon contrat kasira n nana j'ai dit bon c'est ce que Dieu a voulu ni ala ko min bɛ kɛ don min na o de bɛ kɛ n continuera n ye n ka bɔlɔ ni fɛnw tan bon après j'ai dit o joliba est ce que ne tɛ taa kɔfɛ parce que y'a sɔrɔ ni Afrika tun bɛ fɛn na Afrika d'Abidjan donc n'olu tun bɛ olu ka président tun bɛ n wele kuma o kuma ko n ka taa bon après je suis parti là-bas n taara n ye dɔɔnin kɛ yen nɔ n taara dɔrɔn automatiquement séance d'entraînement kelen
o y'a sɔrɔ Ténéré présent en Niger fila ye ne nana n bɔra aéroport la k'an tilen train na donc j'ai eu que 30 minutes au 30 minutes kɔnɔna la Africa président tun sigilen Africain président ko a ma ko frère ko il faut tout faire pour prendre le grand là. Il dit le Malien là, tu prends le Malien là. C'est un joueur. Donc c'est comme ça que il y a des anciens signé. Bon après il y a donné Côte d'Ivoire. Bon après au fana bani. On est rentré et Denguele présent. Voilà, comment tu mets deux plateaux. Bon Denguele fana tu mets deux plateaux, tu mets tout à jouer à jeu carré qu'on a bon au fana ko fonga 100 francs signé naï. Bon il y a 100 kelen de signé. Mais Maseka parce que genou tu me gandi min doni quoi donc Maseka sans flana la banga mango est-ce que netina mena yanno mena activité wala ke quoi mena entraîneur a nyini donc ndon ci ko flé quoi et toi je vois c'est stade de la Obino fa équipe fallait ma équipe stade boran no fait stade boran no fait bo kon nanti inte hésiter ko ka sababu ya miya ke mata stade là ali sini parce que mɔgɔ n'i ye ko kɛ i m'a kɛ nkalon kan i kana siran k'a ɲɛfɔ stade bɔra n nɔfɛ n taara stade terrain na yanni an ka taa stade terrain na stade dirigeant dɔw nana n nɔfɛ k'an ka taa Cheikh Diallo fɛ yen an taara Cheikh Diallo fɛ yen depuis o yɔrɔ la ne ko n k'a ko tɛ ɲɛnabɔ parce que Cheikh Diallo da donna la mɔgɔ min ye ko dɔ k'i la denmisɛnniya la i tɛ ɲinɛ a kɔ ala de ye limaniya ala de bɛ jɔn limaniya mais bi moi j'ai rien contre Cheikh Diallo mais ne ka tagali la Cheikh Diallo de y'a kɛ ne ma taa o de y'a kɛ ne ma taa stade la parce que CAN 2002 la moi j'étais titulaire k'a daminɛ depuis 99 depuis 98 fo CAN 2002 veille la match kelen ma deli ka pan ne kunna match kelen ma deli ka ne ma deli k'a fɔ ko équipe welela ko Abdou ma wele a tɛ yen ma deli ka bɔ a kalama bon Cheikh Diallo nana dɔrɔn automatiquement joliba joueur minnu b'a la a y'an bɔ a la voilà et puis ne yɛrɛ kɔrɔ de tun bɛ ne sen na ne ko kɔrɔ de bɛ n sen na docteur ma n ko kɔrɔ bɛ ne sen na Cheikh Diallo y'i profiter ko k'an bɔ a la bon a bɛ ne yɛrɛ kunna hali ni CAN ye mɔgɔ kelen ye ne tun b'a jouer mais n'i nana bɔ a la nin cogo in na a bɛ n kunna j'ai dit bon Cheikh Diallo a sɔrɔ n taara terrain na n taara entraînement kelen kɛ parce que stade dirigeant ye Sam ye n bonya kojugu tiɲɛ jɛ la Sam n'i ko i bɛ dirigeant saba ta k'a fɔ ko maa ladiri yɛrɛ ko Sam t'o la o tɛ tiɲɛ ala a kumakan a b'a da waga a kuma min f'i ɲɛna a b'i lafaamuya très bien i b'a dɔn ko fɛn min très bien a ko n ma ko petit ko si tu veux venir au stade j'ai un plan spécial pour toi n'i ko ko fɛn o fɛn ne Sam n y'a labila i ye hali n'i ko n ka so ta k'a di ma a se i kɔnɔ wallahi a y'a fɔ tan k'a b'a ta je dis monsieur le président je vis bien chez moi je suis avec mon père et ma mère donc alhamdulillah n'an kɔni sera ka bɛn min na il y a pas de souci donc maintenant n tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ ye quoi après Cheikh Diallo i da don ko la à ce jour là j'étais avec Bandoula Gambi voilà Bandoula Gambi n nana Bandoula o Cheikh Diallo da tun man tɛ ka don ne ka ko la hali ni ne nana stade la a da tɛ don ne ka ko la parce que a ye ko dɔ kɛ ne la a dimiya bɛ n kɔnɔ donc k'a fɔ ko y'i da don a la non ne ye entraînement kelen min kɛ stade terrain na a don n ye ko bɛɛ lamaga ye stade terrain na stade dirigeant stade supporter photographe yɛrɛ ko ne ma ko walahi Abdou ko n ye photo min ta bi kabiri k'an bila fɛn na photo t'a la n ma deli k'a ta donc fɛn bɛɛ tun ɲɛnabɔra quoi mais Cheikh Diallo ka intervention dɔrɔn moi je me suis retiré. Voilà donc voilà minale Moro Ɲangalu ye n wele ani Bada Bacili ala ma hinɛ la u ye n wele ko n bɛ min n ko n bɛ ka bɔ Cheikh Diallo fɛ yen ka na ko munna i taara munna yen nɔ n ko mais n bɛ bɔlen yen de kɛ ni m'a fɔ n bɛ bɔlen yen n bɛ bɔlen min parce que n bɛ ka bɔ yen de donc ko bɔn k'an ka ɲɔgɔn kunbɛn an ka da la sisan automatiquement an nana
o y'a sɔrɔ u nana ni mobiliw ni du terrain ye u nana ni terrain ye zone aéroportuaire la donc ani wari ne ko ayi wariko tɛ foyi tɛ ko n bɛ fɛ ka air changer donc ko Kabdu Moro ko tɛ se ka kɛ k'i ba y'i kalifa ne la de i ba y'i kalifa ne la i ba ma dɛsɛ i kɔrɔ mais a y'i kalifa n na jumɛn na parce que n ye sira min ta n'i ye n ye sira min ta n'i ba ye i ba y'i kalifa ne la musokɔrɔba de don ne ba de don donc ne yɛrɛ nana sa o y'a sɔrɔ ne ba kumana ne ba ye ne wele ka don kumaw la a ko n fa mais e taara e ma fɛn fɔ ne ɲɛna dɛ n ko ma ne bɔtɔ n ye mobili ta n ko n bɛ taa ka na mais n ma fɛn f'i ɲɛna ni n tun y'a f'i ɲɛna ni mɔgɔ y'i wele i bɛ taa lamɛn fɔlɔ mais ni n tun y'a f'i ɲɛna peut-être que a tɛna bɛn o ma ou bien a bɛna diga o la n k'i jɔ ni n taara ni n nana tuma min na an b'a ɲɛnabɔ donc n nalen min kɛra o la bon ne ba ye ko ne ma Kabdu ko sadisiw labila o y'a sɔrɔ ne fa sigilen bɛ ne ko ne bɛ taa sari la fo ne fa kasira parce que ale ka joliba ko tɛ ko n'i y'a fɔ ko papa joliba amdalaye parce que amdalaye Lafiyabugu ne faw ni joliba tun gagnena jama bɛ bɔ Lafiyabugu ani amdalaye ka na ɲɔgɔn kunbɛn da la cɛkɔrɔba bɛ jɔ sanfɛ a bɛ wari seri a wari seri jamaw kan donc n'a fɔra ko den bɛna bɔ joliba la ka taa sari la donc a bɛ kɛ i b'a fɔ ko n tigɛra la donc vraiment ne yɛrɛ y'a ye ɲɛji bɔra a ɲɛ la ne ko nin ko in an ka nin ko in to yen ne yɛrɛ donna an ka so kɔnɔ n ko Abdu a to yen a to cogo filɛ nin donc voilà quoi. San muso b'i bolo. muso bɛ n bolo. den joli. muso bɛ n bolo den 2 bɛ n bolo. voilà n den fɔlɔ ale bɛ elle a terminé ses études donc a bɛ Manden capitaine tun don basket la sisan a bɛ AS Police la voilà équipe nationale junior fana kɛ donc elle s'appelle Fatoumata Abdou Traoré ni AS Police bɛ jouer a bɛ jouer olu fɛ quoi donc la deuxième elle aussi c'est Sadio Abdou Traoré elle fait la 10e année a bɛ Intec la donc muso c'est Awa Dameli ale bɛ baara kɛ mairie district la voilà. Mari ɲinan dɔ bɛ fɛ. Brian ale mɛ ne bolo Abdou ka bɔra CCR ka na joliba la o kɛra san jumɛn kɔfɛ Abdou yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dar'i la cogoya jumɛn na ani yɛrɛ ka carrière kɔnɔ balontan jumɛn y'i marqué kosɛbɛ i bɛ se ka mun fɔ i ma ɲɛna mun. bon balontan min ye marqué kosɛbɛ pardon n bɔra CSK la ka na joliba la après la coupe du monde 99-2000 2000 de nana coupe du monde banni nana joliba la donc joliba sira daminɛla o fɛ parce que coupe du monde banni donc automatiquement j'ai continué avec le Joliba donc voilà bon match mun ye marqué kosɛbɛ primo me match caman bɛ yen mais n bɛ jamana ka match n b'o de bila ɲɛfɛ coupe du monde junior la demi-finale la Espagne y'an cili min kɛ 3-1 bon a digira n na fo ka taa fɔ a digira n na parce que a b'an kun na o match in na yanni an ka se o don in na hali n'an tun bɛ se k'an yɛrɛ faga pour que jamana ka se ka sankɔrɔta an tun b'a kɛ parce que an y'o kɛ mun na Mali Cameroun 17e ou 19e minute tellement an ka 1-0 tellement Ndiaye ale ye carton rouge ta on a joué 10 contre 11 bɔlɔntan tɔ tora 14 minutes ye Cameroun ka 3-1 kun b'an na Cameroun ka 3-1 kun b'an na n'u ye bi don u bɛ taa marifa ci u bɛ taa rafale wuli an ka dirigeants na ala y'a kɛ à 14 minutes de la fin an ka joueur dɔ bana la an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ne ye kuma ta Ablaye Kamara Bago ale bɛ yen Bago Kɛnɛkaraba ne ye kuma minɛ ko bi an bɛ yɔrɔ min na hali ni dɔ de nin bɛ bɔ u nin bɛ bɔ u ye bi 3 don an na an bɛ se ka bi 3 in bɔ ka taa prolongation na
ngo bi saba yam se ka bɔ ngo an ka miri an faw de bɛ Mali la an baw bɛ an kɔrɔna an dɔgɔw bɛ Mali bɛ jigi anw ye an de Mali bɛɛ bila Mali bɛɛ ka bɔ ka boli k'anw kana bati nin cogo in na ngo n'an bɛ min kɛ an k'o kɛ n y'o kuma fɔ dɔrɔn Abulaye Kamara y'i kɛ kasi kan a kasira fa bɛ sigi a kumakan dɔ bɛ yen a ko Abdou ko ni kufran sɔrɔla k'a meleke a meleke i bɛ virgule kɛ cogoya min na a meleke ni gardien cɛ hali ni ne kun bɛ ci k'ale kun bɛ ci ko walahi ale b'a dɔn ala y'a kɛ a y'a fɔ cogoya min na kufran sɔrɔla ne y'a meleke ani 120 nana ka doni bɔla ni jɔ bɛ jɔ kɔnɔ donc 3-2 après 3-3 Dissa ye 3e but don an taara prolongation na non pardon u ye a kɛ 4-2 u y'a kɛ 4-2 Dissa ye 1 don Mamadu Bagayogo fana ye 1 don an taara prolongation na mort subite voilà u ye corner dɔ sɔrɔ an kun Dissa ye contre sɔrɔ dɔrɔn ka taa ci jɔ la donc c'est comme ça on est qualifié donc vous avez été héroïque. an nan'o la bon Espagne kana an bɔ manamanako la bon a sɔrɔ blessé caman bɛ yen carton fana tun bɛ yen nɔ o de y'a kɛ parce que poste bɛɛ changera donc pratiquement o de an affaibli dɔɔnin quoi si blessé cayara dɔɔnin quoi jila tun banalen don donc on n'avait pas le choix bon ala y'a kɛ o fana gagné na 3-1 n'i bɛ ci don min na i bɛ ci fura t'a la donc Abraham auditeur u ye fɛn dɔ initié ni mɔgɔ min nana i b'i ka téléphone numéro d'u ma parce que u ka fan b'u cɛla o mɔgɔ b'i ka téléphone numéro la i bɛ se ka numéro d'u ma. D'accord e ne ka téléphone numéro voilà bro an ka numéro kɔni a bɛ sɔrɔ fasi sugu bɛɛ fɛ parce que maliyɛn den n'i ko k'i mago b'anw na su ni tile Mali ko la anw pɛrɛnnen don k'i jaabi an pɛrɛnnen don ka tugu i kɔ donc ne ka numéro c'est le 66 76 44 01 voilà voilà maintenant question bɛ Ben Laden ni Ben Laden fɔra tɔgɔ révolutionnaire tɛ quoi mais kɛlɛ tɛgɛrɛ cɛfarin tɔgɔ de don a sɔrɔla cogo di Faye de nana ni Ben Laden ye Faye ala ma hinɛ a la an ka cɛkɔrɔba a ko n'a tɛ yen don min na ko a bɛ gɛlɛya ko wa n'a yɛrɛ bɛ yen fana ko alhamdulilayi ko nin ye Ben Laden yɛrɛ de donc Ben Laden a nacogo filɛ nin ye sinon tɔgɔ révolutionnaire tɛ c'est comme an kɔrɔkɛ ba Sisolo tun b'a fɔ ko kɛlɛ tɛgɛrɛ tɛ siɲɛ ta ye quoi kɛlɛ tɛgɛrɛ comme aw ye maakɔrɔbaw ye aw y'an kɔrɔw ye aw b'a dɔn kɛlɛ tɛgɛrɛ ye fɛn min ye voilà kɛlɛ cɛfarin donc a sɔrɔla o de fɛ. Bra teliya la sisan ne b'a fɛ ka ɲininka komi a kun y'a da don entraîneur ko kuma la wagati dɔ la n fɛ ka dɔn a ka baara ye mun ye sisan nɔ i bɛ balontan domaine kɔnɔ hali bi wa. wa n bɛ balontan domaine kɔnɔ parce que n tɛ se ka bɔ o kɔnɔ ne ye comptabilité kalan de kɛ n ka diplôme bɛ n bolo mais je n'ai jamais cherché à être fonctionnaire et c'est dans ce dernier temps n donna fonction na voilà donc fonction jumɛn don école sira kan parce que n bɛ cours di en pédagogie et en psychologie n bɛ EPS kɛ je suis professeur de sport aussi parce que entraîneur a kalan dɔnniya bɛ n na n bɛ se k'a kɛ a kalan kɛ théorie la n bɛ se k'a kɛ pratique la parce que n y'o école de kɛ n ye école min kɛ école normale supérieure en sciences et technologies des sports des entraîneurs très bien n ye san 3 de k'o la san 3 in kɔnɔ n y'a ɲɛɲini n ye ɲɛ sɔrɔ n nalen fana yanni comme d'habitude yanni n tun ka taa n tun bɛ boli n kɔrɔkɛw kɔ ka t'u ka hakilina suɲɛ n'o ye dugutigi ye n'o ye Usumani Gindo ye Usumani Gindo min tun ye DTN ye min ye Isa Kɔlɔn ye u caman entraîneur cɛkɔrɔba caman bɛ yen ne Abdou ne tun bɛ yala ni n ka cahier ni papier ye n b'u ɲininka n bɛ taa fu fɛ yen ne tun bɛ taa fo Gindo ni dugutigi ninnu fɛ yen donc n bɛ dugutigi fo ka
a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya d'a ma Amin. ala k'an ka banabagatɔ bɛɛ kɛnɛya vraiment donc o kɔnɔna la mɔgɔ min b'o yala yala kɛ n nana école sɔrɔ école min école normale supérieure en sciences et technologies des sports des entraîneurs fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ i bɛ management k'a kɔnɔ i bɛ balontan k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka administration ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn quoi donc n y'a bɛɛ k'a kɔnɔna la n y'a kɛ jumɛn kama n y'a kɛ dusu de kama parce que don dɔ bɛna se a bɛ fɔ i ye école jumɛn kɛ école in na le diplôme est reconnu par 499 pays ani canadiens ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ani russiens ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ani américains ka professeur caman bɛ bɔ école in na u bɛ bɔ yen nɔ ka na Algérie ka na école in kalan kɛ ka taa donc n'i kɔni ye école in kalan kɛ a bila i kun na ko tu es professeur ni mɔgɔ caman y'a kɛ Jabate bɛ yen courage tun bɛ n la an bɛ tila école bila la an ka diplôme dira an ma mais ne ka professeur dɔ kun bɛ na cours di ne ma fo ne fɛ yen Jabate ninnu yɛrɛ dabari bɛ ban a ko n ma ko bon Abdou bi n b'i labila ko tu es un professeur taa cours di yɔrɔ min ka di ye donc n doncogo filɛ nin ye denmisɛnnin ko la bon actuellement n ka entreprise nin bɛ n yɛrɛ bolo je suis le directeur du centre LCBA aussi donc an tɛ se ka bɔ balontan kɔnɔna la quoi i mana i ka baara kɛ cogo o cogo i tɛ se ka bɔ a kɔnɔ voilà quoi. Merci Abdou. Yɛrɛ ni labila an ka auditeur dɔ bɛ yen k'a bɛ Dumasana vraiment a bɔra k'i lamɛn sa k'a bɛ Suna mais a sigilen k'a ɲɛji de bɔra dusukolo ni yirigɛ min tun b'a la ko vraiment a ka d'ale Mali bi na balontannaw ka dusukolo ɲɔgɔn de ta ko ka foli fɛnɛ yanni ka taa a ka numéro 77 66 59 42 a m'a tɔgɔ fɔ mais a ye vocal ci ma n bɛ tila ka taa vraiment k'a ɲɛji bɔra i bɛ tila ka di an b'a ta merci vraiment ko n ka foli b'a ye Abdou ka numéro 66 76 44 01 66 76 44 01 donc Abdou merci vraiment a diyara n ye ala k'an to ɲɔgɔn ye Siri très content Bura an bɛ taa Égypte kaw fɛ yen ka sababu kɛ o ye actualité de ye bi Égypte nin waati na fɛn min assemblée générale élective n'o ye CAF ye ale ka ɲɛmaasigi a tago 14e14e édition ale baara kɔni caman kuncɛra o kumana fɛn min CAF président ba docteur Patrice Motsepe il a été réélu a yɛrɛ nɔ la san 4 kura o dira ma par acclamation vote ma kɛ foyi ma kɛ membre vota minnu bɛ yen a bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ Patrice Motsepe baara ka ɲi k'a ka continuer n'a ye o kɛnɛ fɛnɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ CAF membre fɛnɛ ka vote tun kan ka kɛ o baara kɔni caman sigira sen kan i b'a ye k'a fɔ Samuel Eto'o fils ale min ni CAF tun y'a ka candidature rejeté a ye tasi saisi tasi y'a bila ka minɛn kɔnɔna na o kumana bi fɛnɛ Eto'o a été élu par acclamation u ka zone tɔgɔ ko UNIFAC kalama ta ye maa bɛ min kan ka kala fili bɛɛ tɛgɛ fɔ Eto'o fils kun il est désormais membre de la CAF m'a fɔ yan wa Samuel Eto'o fils il a été élu par acclamation kalama fili tɛgɛ de fɔra kun bura sali falen ka tɛgɛ fɔ pendant 10 minutes ko Eto'o kɛra CAF membre ye bravo ale kɔfɛ Chris Chakou Gana ale Gana zone UEFA bɛ ale kɔnɔna na Mustafa Raji ka bɔ Libéria zone USA o ye an ka zone ye o na Bafé de tun bɛ yen o fana libéré de Bafé nɔ na sisan Sadi Walid a bɛ bɔ Algérie INAF ale kɔnɔna na Wallace Kaira ka bɔ Tanzanie ale se k'a fa ye o fana ni CAF membre ye o kɛrɛfɛ fiyɛ fɛnɛ membre ka élection fɛnɛ kɛra bɔrɛ bɛ k'a fɔ i y'a fɔ cogo min Mamadou Touré Bafé k'a daminɛ bi la sa fɔ don min ala ye garisigɛ wɛrɛ di Mali ma Malien kɔni tɛ CAF kɔnɔ bilen Malien tɛ FIFA kɔnɔ tuguni ayiwa FIFA élection kɛra bɔrɛ dɛmɛbako ye mun ye CAF premier vice président Augustin Senghor Sénégal bura kalafili kɛlɛ k'a ban a ye voix 13 dɔrɔn de sɔrɔ a binna maa min kɛra premier o kɛra Fawzi Lekia n'ale ye fédération royale marocaine de football bura o président ba a ye 49 voix sur 52 de sɔrɔ 49 voix sur 52 ale kɔfɛ Hani Abo Radi ale bɔ Égypte voix 35 ale kɔfɛ Djibrila Ima Pele ka bɔ Niger voix 35 donc Niger kaw bura fana bɛ FIFA kɔnɔ waati na ale kɔfɛ Kaniza Ibrahim Comorien de bura musolaka don a ye voix 30 sɔrɔ ale tɛmɛnen kɔfɛ Ahmed Yeya Ould Sidi ka bɔ Mauritanie voix 29 maa laban kɛra Sulemani Waberi bura ale Djiboussin voix 29 ayiwa komi nin actualité ni ka kalan tɔw kɔni binna bura Yassine Diallo Côte d'Ivoire a fɛnɛ binna ma passé Augustin Senghor fɛnɛ binna o fɛnɛ ma passé o kumana an bɛ dugawu kɛ bura mun de se b'a sɔrɔ nin ye ala ka baara kunnafoni kuncɛla mun ye Ligue des Champions a 8e finale aller retour pour le Barça gagner contre Benfica 3-1 ayiwa voilà ko Barça qualifié quart de finale la kosɛbɛ Inter fɛnɛ gagner contre Feyenoord 2-1 Inter fɛnɛ qualifié kunu awɔ ko Liverpool ale binna ka sɔrɔ PSG ɲɛkɔrɔ 1-0 Liverpool fɛnɛ gagner 1-0 ça tiro but la kosɛbɛ PSG gagner 4-1 ayiwa Sɔni Dembélé ale y'a bigé ka bɛn 12e minute
Donc, voilà, pour PSG qualifier la quart de finale là. Mhm. Oui, vous avez Bayern Munich. Kosɛbɛ kɛ. Bayern Munich era 2-0. Ɔhɔ. Bayern Munich fana qualifié la quart de finale là. Ayiwa. Donc, quart de finale, c'est tombé donc bi. Mhm. Bi 17h45, Lille Dortmund. Ayiwa. 20h Aston Villa FC Bruges. Kosɛbɛ. Ni fana na mun kɛra ni PSG bɛ bɛn. Ɔhɔ. 20h Atletico Madrid et Real Madrid. Mhm. 20h Arsenal PSV Eindhoven. Ayiwa. Donc, il tombé donc bi. A bɛ bi taa a m'a bila. Bura ka min fara kan fɛnɛ ni i gagna FIFA ka conseil la o bɛ kɛ CAF membre ye directement. O fɛn min ye Augustin Senghor Bura CAF premier président Sali Kone Bura démissionné ka bɔ CAF fɛnɛ na. A humilié o. Étant premier vice-président de la CAF, il m'envoie ton vote à Nisaba. Il a été humilié. On va aller voir l'ensemble. Championnat national programme bɛ o la. Ouais, Ligue 1 programme bɛ yan n'o ye tile 15 a bɛ daminɛ le 14 de jumaya match kelen bɛ tan AFC ISFA bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kumana Bura samedi bɔla min tun bɛ yen o bɔra Dɔgɔkɔrɔ kulu la lundi kalo tile 17 na o kumana dimanche don kalo tile 15 baara bɛ continuer non pardon le 15 AS Police ale ni 11 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche le 16 Real de Bamako Stade de Bamako olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 18h45 Joliba Sɛlɛ ni Étoile Mane bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Katikaw fɛ ASCO ale ni US Buguba olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lundi kalo tile 17 o bana samedi match donna lundi la Bakari Jan ale bɛ Buguni bisimila Binga ale ni FC Jara bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bura bɛ segin ka na ASCO n ye kibaruya sɔrɔ sɔgɔma nka ma dirigeant yɛrɛ sɔrɔ ka kuma fɔlɔ dɛ a bɛ n'a fɔ u y'an ka degeli karamɔgɔ fana labilara han Bayiba a bɛ n'a fɔ si Bayiba muso de karamɔgɔ dɛ Bayiba fɛ ka micro la k'ale tɛ se karamɔgɔ ko Bakara de don Bura Bayiba ni ASCO mɔgɔ ye contrat signé don a ko challenge dɔ b'a bolo jamana kɔ kan a bɛ entraînement direct a bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais match don a tɛ sigi pali touche de kan sinon il était bel et bien l'entraîneur de l'ASCO ASCO mɔgɔw de y'a fɔ ye Papa Aïdara de da y'a fɔ ye yan'u ka Bayiba engagé il était l'entraîneur Bayiba ko nin ka micro la k'ale tɛ se ASCO ko nin b'a kun na ɲɛ m'a bɛɛ kalama i n'a kɛra kunkolo mo jaabi diyan fɔlɔ Bura ne fan fɛ Jeune Sahel n'o ye AS Bura bɛna mini tournoi dɔ labɛn Kulukɔrɔkaw fɛ kalo kura tile 10 a ɲɛmaa bɛ n ka président bolo Alu Eli Senbara AS jamana 3 Mali Burukina Niger ale ni centre santigila Kanu donc u bɛna équipe kelen ka dafa forces armées fan fɛ pour an bɛ u fo wagati la ko waleɲuman na. ko bi taa tun tɛ yan YouTube sanfɛ. Sylvie Dagwa. Voilà ɲana Sylvie de ko bugɔti.